Guinée équatoriale jamanatigi Touadéro Obeng Ngesam Bazogo y'a kali min bena ka siyɛn 6nan ye ka jamana mara san 7 duniya kɛlɛyatonba Nations Unies ni ka fara duniya jamakuluba communauté internationale kan ye u ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni fanga kura in ye. Tchad u ka denmisɛnkulu mɔgɔ 24 minnu bɛɛ lajɛlen tun minɛna nisɔgoya taamaba senfɛ labilala mɔgɔ 50 de fagara nin giringajɔ wale in senfɛ. Congo RDC duniya baɲumankɛ tɔnba Médecins Sans Frontières ye kangaridakan bila ka taa u ka jamanadenw ma ko dɔ bɛ ka fara kolera banabaatɔ kan u ka jamana kɔnɔ. Tunisie u ka wasadenkalata labɛnw bɛ sen na min kala ka yan ka taa décembre kalo tile 17 ko fanga sinamatɔn jɛkulu bannen don u ka jamanatigi Kais Saied ka fanga ma. Niger u ka jamana ka fɛrɛ kɛnɛba min bɛ sigi dunanw kun kan min tun ɲɔngirila ka sabu kɛ jarijɛkulumaw ka dangarili walew ye kɛra sababu ye ka Faransi finitigi mɔgɔ 6 ni bɔnɛ san 2020 waati.